Ayiwa an balimaw aw bisimilayi malɛti ka don kibaru kɛnɛ kan ye juma ye juin kalo tile 11 kɔnɔna la an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye kabini aw sigiyɔrɔ la bi kibaruya minnu b'an bolo ka da kulo kan a dɔn o de ka fɔ Emmanuel Macron ni ale ye Faransi jamana ɲɛmɔgɔ ye ale bɔra ka jira k'a fɔ ko barika ni Faransi kɛlɛkɛden minnu bɛ an ka jamana kɔnɔ ko olu ka baara kɔni bɛna a kuncɛ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la olu y'a yirana k'a fɔ ko kunu alamisa don min ye juin kalo tile 10 kɔnɔna ye Emmanuel Macron ale kɔni ye kunnafonidilaw la kunnafoniya k'a jira k'a fɔ ko barikalen ni ale ye Faransi kɛlɛkɛdenw ye n'u bɛ farafinna tilebiya fan fɛ ni an b'a fɔ o ma pays du Sahel kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali kɔni kɔnɔna la. Ayiwa an b'a yira k'a fɔ Emmanuel Macron ka nin kuma ninnu kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko barikani ale bɛna ta ka bɔ Mali kɔni dugukolo kɔnɔna la wa ko hali ni Faransi kɔni bɛna dɛmɛ don Mali ye ko a bɛna kɛ ni jamana tɔw de fana ka dɛmɛ ye ko a tɛna kɛ Faransi kelen dɔrɔn ka dɛmɛ. Ayiwa an b'a yira k'a fɔ kabini san 2000 ale ni 13 kɔnɔna la Faransi kɛlɛkɛdenw n'u olu kɔni bɛ an ka jamana kɔnɔya la a yira k'a fɔ u ma hakɛ min kɔni nana an ka jamana kɔnɔ k'olu kɔni bɛ taa maa 500,000 ale kɔni ni kɔ bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔnɔna. Ayiwa o wagati ninnu kɔnɔna la ko maa minnu fana bɛ yen nɔ n'olu kɔni fatura ko bɛ taa maa 50 ale ni 5 kɔnɔna. Ayiwa o bɛɛ n'a nata la Emmanuel Macron ale kɔni y'a jira k'a fɔ ko Faransi kɔni bɛna Mali kɔni dɛmɛ nka ko fɔlɔ la dɛmɛ kɔni tun bɛ ka kɛ cogoya min na ko a dɛmɛ kɔni tɛna kɛ ten. Kalosa in na ale kɔni bɛna bɔ ka ɲɛfɔli kɛ nin koɲɛ in kɔni na walasa bɛɛ lajɛlen bɛ se k'a faamuya. Ayiwa an b'a yira k'a fɔ fana nin wakalenya ninnu kɔni ma sɔrɔ dɔwɛrɛ la kabini min ye kɔsa in na fanga bɔsi min kɔni kɛra ni cɛmancɛ fanga bandaw yɛrɛ kɔni tun y'o ɲɛmɔgɔ n'o ka fanga kɔni bɔsira la o kɔnɔna la Faransi tun ye ɲangili dɔ ta ka ɲɛsin an ka jamana ma ko barika ni mɔgɔ kɔni ka nin baarabila in bɛɛ bɛ don o hukumu kɔnɔna la. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɛ kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Bananba mara la a yirala k'a fɔ ko jatigɛ wale mutabaw kɔni ye ladilikan dɔ di yen dugulamɔgɔ dɔw ma ko k'a yira k'a fɔ ko kɔɲɔ ale kɔni ni denkulu ko olu kɔni tɛna kɛ ɲɛnajɛ nin yɔrɔ kɔfɔlen ninnu kɔnɔna. Ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a yirana k'a fɔ ko tarata don mai kalo tile 8 kɔnɔna la ko Jalakɔrɔ ni ale kɔni bɛ Kiban komini kɔni na ne olu kɔni ni Bananba kɔni cila bɛ kilomɛtiri 15 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni bɔ ko nin ye banbagati dɔw de ye ko u mɔgɔ 4 de kɔni tun bɛ moto la ko u taara essayer nin dugu kɔfɔla in na ko ka taa a fɔ yen dugulamɔgɔw ye ko ni nin don kɔfɔla in bɔra la ko olu kɔni tɛ fɛ k'a ye k'a fɔ ko kɔɲɔ walima denkulu ko o kɔni kɛra ɲɛnajɛ nin dugu kɔfɔla in kɔni na. Ayiwa ko u kɔni kɛlen ka nin kumakan ninnu fɔ u y'a yira k'a fɔ tuguni ko olu kɔni bɛ tila ka segin ka na nin yɔrɔ kɔfɔlen in na ko n'a sɔrɔ olu kɔni ye kumakan min fɔ ni a batora yen dugulamɔgɔw fɛ walima n'a ma bato yen dugulamɔgɔw fɛ ko olu kɔni bɛ segin ka na. Ayiwa ko o kɛlen yen dugulamɔgɔ bɛɛ lajɛlen kɔni siranna u bɛ ka wele bila min ye an ka jamana ɲɛmɔgɔw ye k'u ka fɛɛrɛ kɛ walasa k'u kisi ka bɔ ni maajugu ninnu kɔni tɔɔrɔ ma. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ Moti mara la dugu dɔ bɛ yen nɔ ko an ka finitigiw kɔni taara ka taa hakililasigi kɔni fɔ yen duguladenw kɔni ye. Ayiwa kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la olu y'a yira k'a fɔ ko juin kalo tile 9 kɔnɔna la Buguni ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Moti mara la. Ayiwa ko an ka finitigiw kɔni ka baara dɔ hukumu kɔnɔna la n'o ye k'a fɔ ka kuma ɲɔgɔnya ni jamana kɔnɔdenw ye ko olu kɔni sera yen dugu kɔnɔna la Buguni ka taa ɲɛfɔli kɛ Bugunikaw ye ka yira k'a fɔ ko olu kɔni kelen tɛ wa ko u bɛ ka Bugunikaw kɔni dɛmɛ ko olu ka baara ye k'u ka Bugunika ninnu kisi ka bɔ min ye majugu wale minnu bɛ yen nɔ n'u ka taga ɲɛsin u ma u ka sigidaw la ko u bɛ yen nɔ k'u dɛmɛ u majugu wale kɔni kɛlɛli la. Ayiwa u y'a yira k'a fɔ yen dugulamɔgɔw ye k'u bɛɛ lajɛlen ka fara olu kan ka kuma ɲɔgɔnya ani ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa u bɛ se ka majugu ninnu gɛn cogo min ka bɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen kɔni na. Ayiwa kibaruya kuncɛla kibaruya wɛrɛ min b'an bolo ka da kulo kan o de ka fɔ an Sonko a yirala k'a fɔ ko baɲumankɛ tɔn maa 8 kɔni bɛ yen nɔ ko olu kɔni tununna banbagatigiw kɔni fɛ. Ayiwa kibaruya minnu sera ma o koɲɛ la olu y'a yirana k'a fɔ ko juin kalo tile 8 kɔnɔna la ko commune dɔ bɛ an Sonko mara la n'a a bɛ f'o ma Wataguna ko yen fanfɛla la ko min ye Médecins Sans Frontières n'olu ye baɲumankɛ tɔn dɔ ye n'u b'an ka jamana kɔrɔnfɛ fan fɛ kabini wagati n'u b'an ka jamana kɔni kɔrɔnfɛ fan fɛ kabini wagati jan u ka baara bɛnnen don ka dɛmɛ don dɛsɛbagatɔw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛ bɛ yɔrɔ minnu na. Ayiwa ko olu ka baaraw kɔni senfɛ a yirala k'a fɔ ko u ka maa 8 kɔni bɛ yen nɔ ko o tunun. Ayiwa a yirala k'a fɔ ko o maa 8 na ko maa 3 kɔni b'a la ko olu kɔni ye muso ye laban min kɔni sɔrɔla ni maa kofɔlen ninnu kɔni ka tununi na ko marifatigi dɔw de kɔni taara n'u ye. Ayiwa an bɛ wagati min na ko bi a ma dɔn marifatigi kelen minnu kɔni don nka hali bi sɛgɛsɛgɛliw kɔni bɛ sen na walasa ni maa kofɔlen ninnu bɛ se ka segin ka na cogoya min na u ka baarakɛyɔrɔ la. Ayiwa an balimaw ni ne kɔni tun ye an ka bi dun kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛ don n'a nata.